Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah. Yan sele an ka bi darsu kɛnɛ kan, bi darsu 91 na don b'an bolo bi, n'o de addu'a idha taqallaba al-layla. Kumana min na ni su kora, n'i b'a la ka yɛlɛma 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 i dilanyɔrɔ la ka da sunɔgɔbaliya sɔrɔli kan, i b'i ka dilan kan, i dɛsɛra ka sunɔgɔ, i bɛ yɛlɛma kinin fɛ, i bɛ yɛlɛma numan fɛ, i bɛ da i kɔ kan, i bɛ ja i kɔ kan, i tɛ ka sunɔgɔ sɔrɔ. Donc ko ni o kɛr'i la kumana min na k'i to o lahala in na, k'i ka kɛ nin duwawu fɔbaga ye, n'o de ye k'a fɔ: la ilaha illallahu alwahidul qahharu rabbu samawati wal ardi wama bainahuma alazizul ghaffaru. N bɛ segin a kan: la ilaha illallahu alwahidul qahharu rabbu samawati wal ardi wama bainahuma alazizul ghaffaru. E ka kɛ nin duwawu fɔbaga ye kumana min na n'i kɛra yɛlɛma yɛlɛmalikɛbaga ye so kɔnɔna na ka da sunɔgɔbaliya sɔrɔli kan. Wa duwawu in kɔrɔ de bato maa si tɛ yen fo Alahu taala kelen pewu don, wa karabali masa don, sankolotigi don ani dugumakolo ani fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, masaba don, wa yafa fana masa don. Duwawu in kɔrɔ de nin ye: la ilaha illallahu alwahidul qahharu rabbus samawati wal ardi wama bainahuma alazizul ghaffaru. N bɛ Ala taala deli, ya rabbi, a labaarali Ala k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ala k'an se kumana ya sunɔgɔ ma. Wasalamu alaikum.